Fala ye nanzaraw ka cɛ min minɛna an fɛ yan n'o ye Faransika ye Yann Christian Vizili ye nanzara kibaruyadilaw y'a yira k'a fɔ ko a nɔ minɛna wa k'a yira k'a ka kan san 20 kaso kɛ Bamako a man ka don yen ko yalama a ka kiiri kɛlen a kelen a d'a ma ka tɔw sen bɔ a la ko mun b'o ko kɔrɔ min ye kunnafonidilaw ye diɲɛ fan 14 fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Faransikaw fɛ u bɛ ka nin hakili jagabɔ in kɛ lieutenant-colonel français Yann Christian Bernard Vizili ye a yirala sa k'a fɔ ko service de renseignement maa don sigana kɔni bɔra min na Faransi yɛrɛ ko ka nɔmabɔli baaraw kɛ ka wuli ka jɔ kɛ a bɛ se ka labila cogo min na a ka kiiri min kɛlen filɛ nin ye ko bɛna wolo mun na don nataw la o ɲininkaliw bɛ nanzaraw ka gafew caman kɔnɔna na Nizeriya wolomasiri tɔgɔw y'a yira sa k'a fɔ k'olu sera ka maa 360 kɔni bɔ maa minnu kun taara Caw Boko Haram fɛ wulikajɔ senfɛ maa yɔrɔ min bɛ sa n'o ye Kuluwo ye ni Kuluwo min n'o tɔgɔ ye Madara u ka jamana yɛrɛ woroduguyanfan kɛ Borno ale kɔnɔna na Nizeriya y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni ye degun caman ta ka ɲɛsin Bamajɔlen n'u ka wulekɛbaa ninnu ma n'o ye maa kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye Boko Haram maaw ye u ka bolofara minnu bɛ yen Boko Haram yɛrɛ ko nin waati in kɔnɔna na ko tɔ t'a la Nizeriya wolomasiri tɔgɔw ka fɔli la Maroc y'a yira sa ko dunan minnu bɛna fɛ ka n'a ka yɔrɔw lajɛ min ye maa 7,7 kɔ o de donna u fɛ yen laadala sa olu tun bɛ min sɔrɔ 100 saradala 2 o taara yɛrɛ sɔrɔ 7 la nin waati kelen na sa ngo u y'a yira sa k'a fɔ ko nin jaabi ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔla ka bɛn juma tɛmɛnen ma n'o ye juin kalo tile 8 ye kiimɛliw bɛɛ lajɛlen kɛlen Maroc ka yɔrɔ saheliw n'u ka seko ni dɔnko minisiri an'u ka sɔrɔ minisiri a y'a yira sa ko dɔ bɛna fara baara kan yɔrɔ ɲɛnamaw bɛ se ka dilan Maroc kɔnɔna cogo min maaw ɲɛjɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye taa ni ka seginw ka se ka nɔgɔya Tinisikaw fɛ wulikajɔ belebele kɛra sibiri tɛmɛnen min ye diɲɛ segin naani bolofara min bɛ yen n'o sigilen don tunkarankew ka ko kunna ka taa yira sa k'a fɔ ko yenkaw k'u ka wulikajɔ kɛ yaasa maa minnu bɛ yen ni sɛbɛn t'u bolo n'o ye farafinnakaw ye k'olu gɛn ka bɔ Tinisi kɔnɔna na wulikajɔ in barika bonyana kosɛbɛ nka min ye diɲɛ segin naani tɔnjɛkulu maaw ye olu ma kala dɔ u ɲinina ka bɛn ni a ye Faransi jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Jacques Chirac ye ale furumuso Bernadette Chirac ko Ala y'u ka kalifa minɛ a la k'a si to san 93 la kibaruya in dira a somaw fɛ kunun na siniko sibiri Espagnekaw fɛ yen maa 1,2 o de bɔra sa ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ Madrid n'o y'u ka faaba ye kununko min ye Papu ye ale bɛ taama n'a ye Léon 14 a yirala sa k'a fɔ ko kɔni ye Messi belebeleba sigi sen kan Messi min sen kan sa a y'a ɲini chrétien diinɛ maaw fɛ u ka hakilinaw kurakuraya u ka dusukun kurakuraya jamanaw k'olu kanu u ka faso kanu baaraw k'olu sigi sen kan farikolo ɲɛnajɛko ta nasira la n'an seginna ka na so Mali Fédération Malienne de Football